sara yoro nya foye aya ke ala kama aya sebe kabla ni maliga ena bi avantire bunu flani hal nan sunora al nan wulaire talla ambo lamgo ne avantire de che gi to avantire la na voilà ni ka téléphone me réveiller la ki ba wuli 6h du matin donc mina ni desela ka wuli téléphone fla billahi ba wuli di ke be karamo do wuli karamo karamo sina ko wala ça va tenere plein no ni téléphone de nal desela wuli so ma o be di de karamo ko o be ki nyanyini wala ko ni so ko ma sira ko fadi be biliankan karamo ko pe ke nyanyini galado kyote ke Europe bara e faliani to la bara ka 8h bara to bu le banya do 8h bara te premier ka bolu kono ka wo bara dia o distance tuma do la net me bara ke romna ni lugono ni bara rote 2h de temps aller retour ni nganga bara da na 8h de me bolu kono depuis 5h30 oui me bara da na 8h mais me bolu kono depuis 5h30 c'est plus tard 5h45 mitro ni o kendro metare dalla 5h45 ni yo jandron no ere dalla bara dia hala bale misi dola ko lo gi bi se ka wuli normal la ba do mi ni suno tamini ma sunya gele sunya fla na la ila bla ya telefon daga karamo do wuli allo karamo wala ni e telefon de do ngolo ni se alim te se ka wuli sare ni mba fe ka wuli so ma be gena fo fendo be ki diginga aba ko do be ki dabari fo te ki dabari se ka bi ka mon frère fatigue nala wala bile tele fo te ki dabari oh ki to se ya banana il veut ouvrir sur 5h du matin qu'on va dire. Il veut le loup de la 20h à 21h. Il faut imaginer quand ouvrir sur 5h du matin qu'on va dire. Il veut le loup de la 20h à 21h. Donc il faut 22h moins. Alors il sait qu'il n'aime pas dire d'aller. Quand on a droit qui qui là, il veut tout là il nous offre pas faire qui kasama. Bon ni déjà là kasi il nous offre sur place sur ça va. On met téléphone là. On met karamo de wole. Karamo. Wala ndere florom na za hali kasi muso makabule. Karamo va faire oui dabari. Galodo c'est que depuis c'est la fatigue. Il faut imaginer faribolo mago be fenda mando de la sunogo hakili kasi idika sunogo kay iyere la via ita kene mais en tant que ima sunogo sur normal la hada ba de mangene en tant que ima la fie faribolo la hada ba de mangene wo problème ne ba aventurer au camp mais anyanga problème um beta kanyasi hali min desera ka samu suma billahi o be téléphone takamuru do wole o morje fana ba fa wala nyanyin nando wa wi dabari de ma yi fadi bilima ga ba ko wala kum fadi bilima ga ni européen fadi ma bilia ka jon be bilia ga ni ngo fadi bilia ga ngante ki jem go bilia baye mais européen be fadi bilima ne parce que fatigue fatigue ka wuli 5h du matin go baradia ka 8h de tambara do be 10h de tambara munu be livraison ke nala munu be livrer ke neni ala koko ba bela koko ibe woro isigile ne soka munu be ne so ko France wala ma Europe isigile ne soka puis ka 10h de temps ke kan so wule ite bogalaw ikono be jadi ko nege deni ambu peta kata muru fi muru ban sonsonu fana e continue ko ko bana de adunda bote be fura di mai be fura ta foki nugo be tege kono ngwana problème e muru de mande nis ora ko nya fo mande famo ye billahi tallahi nu be si u kamuriya dabla dunya kono walma u ka felu ke billahi tallahi ka fo ko muru ka taxi sa muru te taxi sa la fara finali ha aye ni ngali ke to bula kalina ala la muru fu be to bula be taxi sa etaye du kan so mais est-ce qu'il y a un mourou be taxi sera Mali? Est-ce qu'il y a un mourou be taxi sera la Guinée? Est-ce que mourou be taxi sera Burkina? Est-ce que mourou be taxi sera Niger? Wa billahi meka kuma réseau ka mako be damping de la mimba soso avec prévu. Mourou fouille be Europe, France, Espagne, Italie, Portugal, Allemagne, a bebe taxi sera étagne kalina alala. Mouria e balade to bla. On ne fait africain état tout dakila. Mais toi bla, il va déclarer que tu es marabout. Finance là, wallahi billahi c'est portugais ba fama actividade dido actividade aye jaganga nyinga ba munu be bore ala France aye jaganga nyinga munu sigira Portugal muru dido a déclarer le officiellement ko actividade muria e parade Europe métier do ou be taxi sera wallahi billahi tallahi sang ibita ka comptable fe karu kalina ala ibe bilan ke bilan kadi comptable ba de finance la ni san yele mana o ba la je ibe ini taxi mi kaka dunya kono ibo sa mori fu tetu abula billahi mi me barake dunya kono mori ala fa ka so la be taxi sa o jamana do kan so est-ce que ba fi kala mo Europe mori be abe taxi de ça parce que mori a imité de mais on ne veut pas venir à ou de taxi ça on ne fait no gouvernement re mo tout là mais ka so be ka hada ba de on la nan volo kasara dunya kono double mori kata lulo 100 et quelques millions ka so do be depuis ala ku daw ma 1 franc la état e fro ko taxi
mais Europe kalina ala la ibe taxi sara mori fo ibe to babula munu beta banamana ke kana nganto made munu be visa nyini banamana la kata banamana ke Europe kana nganto made mais mori fo ibe to babula ka sigile ndoyi ko papier babula sigile no mori ama dunya kona be taxi de sara double et double Europe be parce que to bu ya jadini na fo miti Europe ibita Europe bi ibiti la papier di kata finance la ki va faire ka activité di daile moria kama o ba a accès dima ibe sigi moria la mais sigi na e karo ibi la taxi sara sécurité sociale la karo ibi la taxi sara finance la karo billahi ibina ni la billahi finance la o ba ye mi so karo ko kalina ala moria mi dide voilà mais on ne fait non kara bandiya de ya mvera karamo mbe ko tandro bisi ko dimbege ko jina be yele karola sigi ni jina me yele karola ale fana ta yele faga te fo ke parce que mo ya bana haraba dewna parce que lebu ame gilaje nyakise mva ayaw be mo la suno ay frake mo ko no ya me mo be dunya ko no gi be ma be wal me fa be ni suno basi bibulo ake ala kama suno basi jakuno no suno basi jakuno la ni ma suno basi jakuno dubbe ma be sa fu wallahi billahi talai aye suno basi jaw be mbaw kono ayu la suno aye suno basi jaw faw kono ayu la suno aye suno basi gala mo kono dunya kono pourquoi anka nakara eseki miye nakara e juzu gasiye o wa soro o suno wala déjà parce que mbado billahi do fabina kriska jakki pigi ni ngula dunya kono wal ma do ba wal ma do moje parce que do beski no ko sina yore ko kabeke sina ko magala isa ha double et double vo allo mo vrai bila micro dele sina ko magala ko sina ko go malibe ko buta dunya kono ko ni 100 millions dira dem hal na tungo ko 300 millions wal ma 500 millions wal ma 1 milliard malien mais 1 milliard de goula africain no fait allo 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 Allô? Oui, mon frère, quand vous voulez Allô? Oui, mon frère, quand vous voulez Dis-le quoi? Oh, mon frère, il me compte de moi, il a besoin de tout. J'en ai besoin de alors, là, quand vous voulez Yes, oui, mon frère, il a le micro derrière. Ouais, salam. Jimmy, là, mon la voix, qui va comme ma merde. Allô? Salam alaikum. Oui, allô? Allô? Oui, quand vous voulez Cabo Italie. Quand vous voulez Qui voulait Cabo Italie? Ok, bismillah, Salam alaikum, Folon. Réseau va où? Allô? Mon frère, tu m'as dit la main. Aujourd'hui, le 3 janvier 2026, la Guinée, en Conakry, tout va bien, alhamdoulilah. Alors, Mali, la Guinée, ni Mali, Fakele, Bakele, si c'est Fangelen, Mali, ni la Guinée. Alors, ce m'a fait quand même faut du économie, mais que Mali, kono, ayaw bimba ou la suno, sani bimasi ke, ayaw fa ou la suno, munu be ko tension de la. Parce que même na kono do be sabi feu, parce que bimasi be do son jabi kono be sa ala sawa. Ko sina yo ko ni million ki me diare makabe ku ba tiki takadi Mali. Wal ma be Mali jusqu'à Mali be ta réseau final là. Ale kara ala yesa du kono double. Moria te pour Afrique. Ouais, Tato de Bordeaux, bonsoir. Allô? Oui, comment allez-vous? Ouais, ça va. Bon, Neko. Comment allez-vous? Bon, Neko Côte d'Ivoire. Ok, bismillah. C'est un peu faut un bec à vidéo. Oui. Ahmed doit que Alaga français quoi. Sinon barabara. Ok. Mais on a la découragé voilà quoi, un doigt quoi. On est haglina drone. Tu as tes galons, oui, tu as tes poutres, les galons vie. Ah, ok. Donc, nous allons côté. Merci beaucoup. Ok, merci. Allô? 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 Allô?
Oui, mon frère, ça va? Oui, Tato de Porto, ça va bien? Comment est-ce Comment est Irlande? Ok, bismillah. Ah, ça va bien. Et pour Yakou, nous te faut fournir que l'on te à la yo. Ni ko be kan ga interdit Malila de wa Malila ou la Guinée ou Normalement, normalement, Afrique est la paix. non parce que problème de bandi ou de arnaqueur ou de ou te à la yo ou te ka foi donc comme on trompé non. Ne ba do diakolo ni kɛra billahi tallahi kalina alala ni Mali gagné bi Mali kana gura Afrique tare ni Mali gagné bi sina ko bina milla aventure la nafolo kan ne ba lon quoi mo politique de don abe ben se mari sinon te foi donc ni Mali gagné bi ta gagné bi dron abe sang to be ke billahi ka aventure la nafolo kasa c'est o jele o ya me aventure almi desela ka wuli sino la memory ke do wole ke wala ne te ka wuli tri flana muni be na ba fo ginyi ni ndo ka so fo di la sila fatigue ok ni ok bon voilà voli ok ana foli be mande gawe munu be mande kono ani munu be mande goga aujourd'hui réseau fanga ka dogo ko sebe amela kine o kana venga ma parce que aujourd'hui depuis élection gratuite kono mon général qui non gaire réseau nala depuis élection gratuite application do be no tibulu réseau de so mazo alors o bale abadi banga entre flana ngadi be ngai Allô, salam alaikum. oui mon frère kamole ko mi On va dire que Europe. ok kamole ko bi sibla yakina juma sina ko ga bi ka ko afrique ta mali mali Ne tɛ jigila sinayogo la ne bɛ jigila Mali ɲɛmɔgɔw de la quoi. Muna Ninnu de kan kɛ interdit Mali la quoi. Ni ninnu ma interdit i b'a dɔn Mali ye fɛn dɔ ye quoi a ka gɛlɛn a ka faamu quoi. Kɛ ninnu to nin cogoya la walahi Mali tɛna ni foyi ye. oui Bon ni min filɛ nin kɛ Dato de Porto ni nin réussira wallahi ko gɛrɛ bɛ don ni senkɔrɔ min tɛ nin fana ye quoi. ka irisi tere ne b'a Mali tɛna graphique ta sa mais ni hali ni Mali gagné bi dɔrɔn sina ko ka san kelen projet ɲalen filɛ nin ye parce que a bɛna aventure la nafolo mako sa dunya kɔnɔ continue na la san kelen n'an ka ɲɛmɔgɔ kɔni bɔra ka faamu i n'a fɔ cɛ min bɔra k'a fɔ ko diɲɛ wuli bɛ u kɛ ninnu minɛ de ka taa u lasigi prison na fɔlɔ ni a ko yiri parce que nin bɛɛ ye ko kɛra de ye alors min kɔni so u y'a dɔn dɛ min kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ nin kɔni maliyɛn kunuguma dɛ surtout farafinna kunuguma yɛrɛ wa ni problème bɛ dunya kɔnɔ cɛ an kan ka ɲɛ yɛlɛ nin kɔni nin ne ka ladilikan ye k'a lase diɲɛ ma wa i yɛrɛ folen don wagati in na bana foli bi merci beaucoup aïe réseau te ka comprendre cɛ ko bɛ réseau bɛ kan kunkolo sufe cɛ an bɛ ka baara kɛ application dɔw de ye ko VPN bɛ fɛn dɔ ka cɛ réseau minɛlen don e t'a fɛ quoi o bɛ bɛn an b'u bonya o kan so c'est les périodes élection période de bɛ yen nɔ so information négative di la bɛ jamana kɔnɔ alors connexion ko ka gɛlɛn an fɛ yan sisan kosɛbɛ ne bi jala ye oui réseau. Mais tu sais qu'il y a d'autres réseaux. Oui, mais souvent ça prend. D'autres réseaux. Comment? Ça va? Merci ça. Réseau bɛ kan kale les gars réseau bɛ kan ɲaba kan kunkolo sufe diɲɛ kɔnɔ cɛ a ye direct partager ka tapoter ka caya ba a y'a tapoter ka caya ba allô oui dianya quoi yo ibi tunyale fo trop et puis nal kama ka communiquer nyene la Guinée kono ani Mali kono min bi se ka am black bero ka tunya pak sa pa fo anye kama ka kile oui
ila sunya kadinya ko wole nka donkilla nki to foro mi yem folo men nki to fonna donkiliro kama soro ila sunya fo ça fait nde jelile di mbise ka men folo kinya ka gira ka ila ko jelile ndi ni so wole la aye ida kalye dabo sinikaro makonyana anafa ye kele tigi fe badubade iba mina kana faga moti jube fala kele ma bori baga ti kele to fala tato de poto ndabila be ndabi jalha landabila ndabi toro landabila keni kuru silegi wallahi billahi ni wolo na tumi soronu wallahi billahi abike jankaru dama kama soro min fe ikeni nyana ledi ikeni karo ledi ikeni lolo ledi ikeni tele ledi farafina jamana panaka alami balora amin rabbi nde barakale blalinya kama soro ilmi sabi mol sola hankili la toro abarika nde dina kana wole tufinye iraja ila tunya foma he na moma tunya fo fadi ka buya le fo amori buya pola ba jahadi nalu alute aladi pepe ka buya fo moli momi ngere tunya fala wote wodi mani kala molawo donc on bise ka wole tufinya abarika. Merci beaucoup, toi, merci. Ana buri be mandi gawe buri be mandi tunani buri be mandi goga la mandi ngati mo mun be ro bomba ko yidina kono akana la murula billahi tallahi akana la murula hey ila bele afte muri no ye jinan no te wa klon no te hada bade tuma do la wati du gagele wati du kanogo tuma mina sege bi kan fen chama be o ga hada bade na sari hali subu krika do be ke mo la sufe billahi tallahi ha min ni sege ni o wala dunya kono to bi de mais en fait yopi mami ku tegele to wi ku tege ka banfeu ni la snoro i be fenkiri ka be subula ni yo ko karamgo e dro mon frère ila sara to ni mi la kontu la obi black ala bo ka misi sanka fali sanka le sanka buru sanka ka ba sanka sije sanka dege bo ka takula ba be ganu fi e gote awte ci guyaba mo mi de barala ate fuila karamo sina wo avantiri de iye ko jite ke puso min kana to bla karamo ko sina yo ko jite ke tane ko to bla auto kalama de karamo ko sina yo ko megra ne ka ko jite ke billahi ka bo libi kata italy karamo sina yo auto kalama de ana to bla sira ayaye mulo foye avantiri la sege la farafi avantiri migrant 80% in nalomali ay afamade ningo naloma ko dombali karambali kunfi 80% de migrants mimita af Europe mimi bo Mali la Guinée Burkina Côte d'Ivoire Sénégal Gambie Guinée Bissau mo keme mo bisegi karambali kunfi mu defo ikala nere ko de dokam so wallahi billahi ta'ala wala ko so ni hakili ka bondoni ni ka miri ka bondoni c'est très difficile ikibolo biru nyala quoi ni ne sonna kalina ala ngele misi ka mulo bini avanturier million nyana mula na ngulu buro to ka ni kalina ala la avanturier 80% malien ou makra ou te ko kalama abe bora burusu kono ka bo misi bena ka bo Sénégal dro ka Sahara na dro ka tu reso to bla 80% di aventurier africain Mali la Guinée Burkina Côte d'Ivoire Sénégal Gambie Guinée Bissau munu ke ko jikan munu ke Sahara kan munu be visa ni ko to bla mo keme 80% karambali kunfi te foi kalama c'est très difficile pour manipuler c'est très difficile pour la confiance sans quoi ça veut dire ku ke kalaila c'est très facile très facile karamo sila yo jitege migrane dum kalina alla ka jitege ka do Italie aduna Italie ay nalu mawde be nyon kay bidon vidu munu makara o te kolon o dise ku to ko se o te fimani be mando moriya dam nanata o alibi hadi am ko vola wasnora o ay barake aw munu yedina ko ese agara wartigiya o ale gon mega ka waru so ay te cibuya wani manipulation do ni Mali gayna ne baro Mali dana ko butaw de bodo o baro dan sente Mali ko nyina o ekibute Mali bolo mi ko buta ngo ekibute Mali bolo nyina mi ko buta nere kote ekibute Mali bolo nyina tu ekonomi me pour Afrique ta kadi bali o ekibute Mali bolo mais pour le meilleur jumana
men kalina ala la double et double fo o équipe te mali bolo nyina mi ko Afrique ta mais ni sinayo ko ni mali gagner na bisou télé ni mali gagner na bi ka gagner trop ka gagner bidro abe sankelen ke ka aventure ou la nambolo kasara Europe ni kalina ala ne ko di o al ni mi ay dawli ko sunola ay wuli ko sunola les gars Farabiou ay wuli ko sunola double et double mon frère bila micro dai la mi duguma malé allo ay dira di partager ka tapoter les gars Allô mon frère, salam alaikum. Oui, quand on est Nderge, kabo Belgique, l'île Flandre, à Flavia, il est terrible. ok, bismillah akilay. Dona ga glam mi caméra yere de kala parce que mbika yoro mun fié quoi. Calcul de dos quoi, calcul de dos. Sinego yoro ga côté. Ok, bismillah. Sinego yoro ga côté qu'on a un mot blanc quoi. Ok. Amaga côté blanc mais Mormo Keita comment dirais-je Yaoundé 72. Est-ce que bika famu Yaoundé 72. Mali flaga munke odonga qualifié quoi. Jetamina munumbi jetamina don palonta position munumba toka don. Morbo Keita Yaoundé 72 Pelé Salif Keita athlète do wati. Quand tu as vu Balontan à Mali qualifié ou qualifié au Toua Kelendela, Yaoundé 72. Une première match, nous numéro 3-3. Deuxième match 1-1. Mon frère, écoute-moi. C'est là qu'on veut là. Non. Non, c'est possible, vous savez que ta finale là, comme Yaoundé 72 qui est chomina, ou sont à ta finale là. Mais quand fois il kuvuta, ato koni be alabolo, mais ne koni bisika, moun kera Yaoundé 72, là là où nous bisika kebi. M'a fait que il go drone de Sébec à plat. Voilà, Olivier, merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup Malé, merci beaucoup Alaka Benoya. Merci encore et merci beaucoup Jonathan Pico, mon frère, il a micro d'aile. Aïe, il a dit partager qu'à tapoter les gars. Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, comment allez-vous? Ah, bon, Italie. Et mais je me l'ai dit, en fait, mais il y a fani na ube fait comment ka glan quoi il a fam bon ambe seulement ambe fa la mignon no d'ici hakilna ko de baby hakilna di au fait bon c'est karamo sina ko aka min fo amba de minute bo de ni malaka kuku soro là que ça soit guinéen que ça soit malien que ça soit burkinabé en tout cas bébé do sera là quoi en fait. C'est pas comme Mali Kelen. Mon frère, écoute-moi, il moi ta fois là quand Mali ka kubuta maintenant kera billahi tallahi. Non mais ne be yene ninga. Ouais. Igodi. Na kera. Ne baro Mali ka kubuta ça. Mais wo équipe de Mali bolo nyina quoi. Mais almi Mali gaina bi. Sina ko be sankelen je ka avandir la nambulo kasa. E bolo ne. Non, ito ça. O min flene bon en tout cas ne te kuma wo kan quoi parce que wo tane nyasra la ko e ga fam na ga minga wa dumu bon en tout cas cribe no sina ko beta malla au fait na ga wa dumu et c'est moué ala ima ga écoute-moi il va bani mon frère et puis le va est-ce que ni mi vi ma fama te ko mina fo abena be mo kan goy c'est dit malien flene farafin manda fo la dina kono o ko nyo fi am meseli musumu yanga je we formule drone parce que andale no bina drone we fendure ça veut dire en arabe que fem ga madala ko c'est ma fait ka mourir nya fi quoi mourir tese ka mo ken namblodi mourir tese ka papier di moma mourir tese ka visa di moma galo de tinyate e manda ola quoi ngo tinyate te mourir tese ka visa di moma mourir tese ka kura afrique di moma mourir tese ka kudu monde di moma mourir tese ka hali mo ga bolon kana tinyate ngramo ne non ne te mo fier quoi ne te mo fier ni bon même d'aller écoute-moi
ni min se bon morigo la dunya kono double faut qu'il saidi yɛrɛ sɔrɔ il o sa non au fait e bɛ ka taga ni kuma ye moriya sira ne ka taa mori fɛ ne ka yira de moriya anw fɛ m'a fɔ lɔni dɛ ilo bɛna kelen bi m'a fɔ lɔni tɛ tun ye e lɔni baw bɛ dɛ ne bɛ lɔni baw dɔn na la n bɛ lɔni baw dɔn dunya kɔnɔ u b'a f'i ye k'a bɛ kɛ talahi a bɛ kɛ o mɔgɔw bɛ yen quoi bon ne bɛ kuma an kelen de fɛ e da sisan ne bɛ kuma mori banani minnu bɛ réseau ka karamɔgɔ sina ko na ɲɔgɔn na o tunya tɛ double a bɛɛ wuya bon ne bɛ e yɛrɛ ɲininka sisan o yɛrɛ karamɔgɔ sina yɔrɔ bɔra k'a fɔ ale b'a fɔ a bɛ kɛ quoi bon e fɛ a ti kɛ donc n'a ma kɛ n'a karamɔgɔ sina ko ka min fɔ n'a kɛra dun en fait e ka réaction ye jumɛn e bɛ na mun de kɛ ala ne b'a dɔn écoute-moi ne b'a kana kɛ sa mais ni Mali yɛrɛ de gagne ne tɛ karamɔgɔ sina ko écoute-moi ni Mali de gagne na depuis karamɔgɔ sina ko y'a f'i ye ko écoute-moi mɔgɔw bɛ ka bi ka commentaire na ko sina ko ka kalanden ne tɛ sina karamɔgɔ sina ko min bɔra ka défi lande ale i tɛ lamɛn ba mon frère karamɔgɔ sina ko min bɔra ka défi lande ale ko ni Mali ni 100 millions bilara ko Mali bɛ taa final la ni Mali fana ma taa final la don a kɔni a ma fɛn fɔ o yɔrɔ la dɛ ok voilà bon tu sais a y'a ka numéro bila nɔ a y'a ka numéro bila nɔ est-ce que a y'a f'i ye k'a b'a yɛrɛ faga wa non en fait a y'a ka numéro bila nɔ est-ce que a y'a f'i ye k'a bɛ nin dabila wa non a y'a ka numéro bila nɔ ayisa ni a ko de ko Mali bɛ taa ni Mali ma se final la a bɛ mun kɛ est-ce que a y'o f'i ye wa non a m'o fɔ ne ɲɛ bon en fait ale ko non en fait ne ye malien de ye ne ye malien ni Mali gagnera a ka di ne ye nɔ voilà donc d'ici quand ne bɛ min f'i ɲɛna quoi maintenant an tɛna kuma janya quoi hein voilà tu sais ne b'a fɛ e fana e dalen bɛ mun de la sisan k'a yire na k'a fɔ ko Mali tɛ se ka gagner quoi e dalen bɛ mun de b'o yire parce que ne ye Mali ka match saba bɛɛ lajɛ duɲɛ kɔnɔ ne ye sen minnu kɔrɔ o tɛ kurafiki ta se fɛnw ɲina ne ye Mali la premier match saba lajɛ ne ye sen min ye Mali kɔrɔ o tɛ kurafiki ta se ye quoi ni kurafiki bin tun ka Côte d'Ivoire kurafiki ne ye Mali ye ka ballon min jouer ni tun ko ne ma ko Mali bɛ kurafiki ta n tun bɛ se k'o faamu ka tɛmɛ ɲinan kan parce que o sen dugu kɔrɔ ɲinan o joueur tɛ wa non salon tani o salon nasini tani e y'o ye ko fɔ ko wa Mali tun bɛ se ka ta mais ko ni Mali kurafiki min taara Côte d'Ivoire o tun ye Mali ka kurafiki ta san de ye n'u tun y'u banban u jɔyɔrɔ la bon ni wuli banban o ni Ala ma sɔn a ma est ce que a bɛ kɛ wa e bɛ se mɔgɔ b'i dan ye sɛ de ye quoi bon ni Ala ma sɔn a ma dɛ bon ɲinan kɔni sen min b'u kɔrɔ ɲinan o tɛ dan se ye ko min bɛ kurafiki ta mais est ce que ne bɛ yɛrɛ ɲininka an t'a dɔn ko an ka bɛna mugu masi nana ta quelque chose non en fait bon ne fɛ tu sais dalu jɔnjɔn b'i bolo k'a fɔ ko vraiment sinon n'a ye k'a fɔ ko non wo sen tɛ Mali kɔrɔ dɛ e ka ye ɲana na merci beaucoup badi mo wɛrɛ ma merci beaucoup ok ciao kan bɛn salam alaikum merci beaucoup mon frère merci beaucoup double an foli bi ye i bɛ hakɛ to an bɛ kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma jama ka diya an b'i fo merci beaucoup jɔn tugulen don la mon frère i bɛ micro dayɛlɛ allo salam alaikum grand frère hello oui allô oui mon frère kamale ko mi mi wele depuis Italie bon ne ye min faamu nin ko la quoi voilà ne ye min faamu nin ko la dɔwɛrɛ tɛ nin na quoi parce que karamɔgɔ sina mɔgɔ min de don an bɛɛ y'a lɔn n b'i la kuma sɔn ji la nin yɔrɔ la dɔɔni a tun bɛ Italie a tun bɛ Napoli a tun bɛ forobara de kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ bon o forobara kɔfɛ a ye wagatinin kɛ o la puis a nana kokisɛriya daminɛ forobara kɔnɔ bon o kɔfɛ sisan a nana furamugu feere daminɛ sisan o forobara kelen kɔnɔ mais a tun b'a feere mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ campagne na Napoli quoi bon o kɔfɛ sisan bon politique ko ninnu nana wulira sala ko ninnu a nana don o la ka sɔrɔ ka yɛrɛ sɔrɔ comment dirais-je Mali la mais kuma bɛ yɔrɔ min na nin ko nin na ne ka min faamala dɔrɔn nin moriya ko ninnu kirikara ko ninnu fɛn kelen de ka ɲi ka kɛ Mali gouvernement bolo ka karamɔgɔ Sinayo ka ta tɛgɛ ma ka taga bila kan na sani Coupe d'Afrique ka ta n'a ma ta min ka ɲi ka kala o ka kala ye ka karamɔgɔ tɔw ladi mais n'a ko ko n'ale taara bila kan na a tɛ se ka la baara kɛ o ka militaire de ta ka taga bila k'a ka so lamini a kan ka baara mun kɛ a bɛ baara kɛ ka militaire bila kɔ ye a bɛ t'o baara kɛ u ka garder quoi ni Mali bɔla bi su nin na u ka taga taa bila nord la u ka sɛbɛkɔrɔ ci ka tila ka marifa d'a ma ka bila nord la n'o kɛra karamɔgɔ si tɛ bɔ manamana kuma la tuguni
ne ka hakilina ta ye min ye o de b'o ye quoi ne ka hakilina ta ye min ye o de b'o ye sinon ne b'a dɔn détail bɛ ne tɛna don a la mais ne b'a dɔn komi n tɛgɛ kin quoi n k'a dɔn k'a ye an jɔla ka photo ta voilà donc ne ka hakilina ta bɛ min ye o de bɛ nin ye sinon k'a wele k'a fɔ ka bɛziw créer o ye karamɔgɔw ka bɛziw de ye quoi i b'o wele bon tɔgɔ bɛ d'u ma mɔgɔ caman b'u lɔn quoi hali o tɔgɔ nin kɔfɛ hali ni Mali perdira o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ arnaquer mais n'u y'a minɛ fanga y'i tɛgɛ k'a la k'a garder f'a ka baara kɛ. N ko arnaqueur c'est quoi ni Mali gagne bi a bɛna min la aventure la nafolo kan ne ɲɛ la m'o de dɔn. A b'a kan a bɛ aventure la nafolo ka sara dɔrɔn kɔnɔ y'a ni Mali gagne bi dɔrɔn. Dɔnni bɛ san an bolo mais ale bɛ se ko la mun na k'i kɛ ji kan ka na Libi ka se fo Napoli a kana forobara la. ala n ko bɛ ɲɛ f'i ye datunya tɛ sa. Non n b'a lɔn quoi n b'o le fili ɲɛna n b'a lɔn ala tun bɛ appartement min na Napoli ala Indiriso kɔrɔ ne b'a lɔn Italien an b'a fɔ ma ko Indiriso ne b'a lɔn n'a ko Fani Ale ala carte sanitaire premier n'a ye cɛ ye k'a y'a bɔ ka bila ala Indiriso b'a kan. Donc ne kɔni ka min fɔ ma ko la o de b'o ne quoi o y'a minɛ ka taga fanga y'i tɛgɛ k'a la ni n'a perdu la dɔrɔn o y'a sɛbɛkɔrɔ ci ka taga bila nord la. Merci beaucoup mon frère. Ni ye nin kɛ Burkina ye duɲa kɔnɔ Burkina Ibrahim Traoré de bɛ se ka na la kɔn bilahi talahi. Ok an bɛna kɛ ten. Walahi bilahi. Merci beaucoup. Ibrahim Traoré de bɛ se ka nin na kɔn i bɛ nin kɛ Ibrahim fɛ yen duɲa kɔnɔ n'i ko k'a bɛ kɛ problème foyi t'a la i mago bɛ foyi la Ibrahim ba kuma na o ka kɛ n'a ma se ka kɛ duɲa kɔnɔ double i bɛ taa bo kɛ militaires fɛ fɔlɔ na duɲa kɔnɔ double mais ni ne bɛ kɛ Mali la faranitigi y'a ta kɛ sa o cɛ ni duɲa kɔnɔ ka di sigi ka fara double allo Seku ka wele micro dayɛlɛ ka wele ka bɔ min. Allô Oui, bismillah. Tato, ça va? Bien. Vas-y là. Mi bɛɛ lajɛlen fo Seko mankan don Itali dugukolo kan ne ye chauffeur ye ne ka baara ye chauffeur de bamananw ko ten ko bolo min bɛ si don mɔn na o bolo kelen de b'a don mɔn na o ye kelen ye ngalo hakili min ye ngalo dɔ kumakan dɔ don mɔn na ngalo hakili dɔ b'a ngalo kɔfɛ hakili wɛrɛ de bɛna o b'a ngalo a sɛku kan ni ko min kɛcogo ma ɲɛ o fɔcogo tɛ ɲɛ dɛ kana se ma o ka fisa wuli kaba disi ka ye an da laban ye boli ye dɔ kɛra ten sa ko dɔ kɛra jajiri fasa la walayi bilayi dɔ kɛra sange ma fali kama i kan ka sira fara caman dɔn ko ne Segu ka an di yafa deli maa si fɛ dɛ an ma don maa si gasi la hey a ye hakɛ to a ka lamɛnba nin sari waati de ka dɔgɔn ka taa so waati de ka dɔgɔn n'a sɔrɔ la ne tun bɛ se ka kuma dɔɔni quoi ka dɔɔni fɔ lamɛnbaw ye u k'a faamuya quoi cɛ mon frère qu'est-ce qu'il y a ouais mon frère i bɛ kuma surunya quoi température i bɛ kuma surunya o de kosɔn ne bɛ Zirinda la an tɛ zirinda la koyi i bɛ min b'i fɛ k'a fɔ i b'a fɔ de voilà i bɛ kuma surunya quoi jama ka siya quoi i bɛ kuma surunya quoi i hakilina ye kuma ye exactement quoi hakilila ye mun ye dɔrɔn ko sari maliyɛn ka kunu kan an bɛ jamana kɔfɛ an ɲɛ bɛ ko tiɲɛ na quoi ko maliyɛn ka kunu taatɔ bi kamalen bɛ ka nin kuma min fɔ tan k'a fɔ ko ni Mali bɛ gagner Mali bɛ kubu ta a bɛna Mali y'an ka maliyɛn kubu tɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ hey ni mun fɔ aw ɲɛna maliyɛn sɛgɛnbaatɔ ka ca an balimamuso u cɛ kana muso fɔlɔ ta a kana filanan ta a kana sabanan ta a ka denw kama kɔrɔ n ka sen d'a tɔn kan hey janfa de b'a kɔfɛ ngalo de b'a kɔfɛ arnaque de b'a kɔfɛ donc Mali gagner o ayiwa a bɛna maliyɛnw kan tigɛ u tɔn fɛ Mali ye kubu ta o a bɛna maliyɛnw kan tigɛ u tɔn fɛ donc ko an b'a fɔ ko mɔgɔ si kana bɛɛ k'a to yen mɔgɔ si kana taa fɛ a tɛ se foyi la ba kuma a yɛrɛ ta datugu kuma tɛ ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma ne kun b'a fɛ ka nin dɔrɔn de fɔ n b'aw fo komi temps tɛ yen waati ka dɔgɔ n bɛ dan nin yɔrɔ in na waati ka dɔgɔ bolo waati man dɔgɔ an bolo merci beaucoup mon frère kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma merci beaucoup an ka foli bɛ manden kaw ye minnu bɛ manden kɔnɔ ani minnu bɛ manden kɔ kan Sirani b'i la micro dayɛlɛ allo
Allo Sirani Gamole Gomi. Allo Sirani Dala. Jole tulen do la mo frère micro dale. Allo. Oui, mon frère, Gamole Gomi. Gamole Gomi. Ok, bismillah, agilna ijmai. Non, hakilina wɛrɛ tɛ ne la dɔrɔn bon temps di dɔrɔn bon état d'esprit quoi parce que yɔrɔ fɛn dɔ de don karamɔgɔ ko in kɛlen don ka na kɛ Mali la yan nɔ i b'a dɔn jamana bɛɛ n'a ka fɛngɛ don quoi donc ni ne ye hakilina min faamu dɔrɔn ko in kɔnɔna la dɔrɔn ne y'a kɛ kanu de ye quoi c'est vrai karamɔgɔ Sinayogo y'a fɔ ko ni Mali gagnera dɔ ka wari dɔ proposer ale ye a kana d'ale ma a ka taa bila ni Mali gagnera ale bɛ Mali ta ka bila sanfɛ EGU bɛ sanfɛ ne ma nin kɛ kuma lakɛ ko ye o n'i ko k'i kun ganalen don ni dugu jɛra n'i ye fugula bɔ a la mɔgɔw b'a ye o mais donc o la ale ye wari kɔni proposer mais a ma fɛn fɔ mɔgɔ ye ko n'a ma se k'a kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ a ko maliyɛn kɔni bi yan ale bi yan n'a ma kɛ k'a ka numéro bila min kan ka k'ale la k'u k'o k'ale la a y'o de fɔ a ka deuxième vidéo la. Mun de bɛ k'a la Foyi e bɛ mun k'a la. non a bɔra mɔgɔ ma sara d'a ma mɔgɔ ma fɛn d'a ma a ma mɔgɔ ka fɛn minɛ fɔlɔ. Comme mon frère, n'a sɔrɔ ko bɛlen don a ko ko ni 100 millions sɔrɔla k'a di ok n'a tun dalen don a la n'a fɔ n'a ma se ka kɛ ni 100 millions dira n'a ma se ka kɛ ne bɛ nin kɛ n yɛrɛ la walima n tɛ moriya kɛ o kɔ walima n tɛ kuma réseau kan o kɔ walima n bɛ n yɛrɛ fa a tun kan ka ko dɔ de fɔ quoi. Donc pour que a ka garantie dɔ de ta e tun bɛ confiance d'a kan. D'accord ne parce que ne b'a la tɛ se ka kɛ ne b'a la tɛ. Mais n b'a fɛ ka yɔrɔnin dɔ f'i ye quoi an ka hakilina ɲuman ta k'an yɛrɛ sɛgɛrɛ ne ka faamu bɛ yen quoi. Parce que ne y'a kɛ dɔrɔn a hakilina ɲuman ta dɔrɔn k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ. O frère écoute-moi an bɛɛ bɛ f'i ye diɲɛ kɔnɔ ni Sinayogo ye min fɔ a kana kɛ dɛ ni Mali gagnera bi kɔlɔlɔ min b'a la aventure u ka nafolo kan ne b'o dɔn wa n ɲɛ b'o la quoi. Bon, bonsoir Abo. Y'a faamu. Bonsoir. Oui, ça va. S'il vous plaît, par rapport à Sinayogo là, moi je constate que les aventuriers là, c'est pas des enfants, hein. Ils sont allés se chercher, et c'est ce que ça veut dire. Mon frère, toi, quoi. Il vient de l'aventure là, ici, qu'on y est, quoi. Non, tu vois, nous tous on est des aventuriers. Nous on est venus au Mali, on se cherche ici. Voilà, non, écoutez, il a tout ça. Ni anw de bɛ yɔrɔ ko an b'a dɔn fɛn min bɛ yen duɲa kɔnɔ quoi attends ne de b'o ɲɛdɔn quoi n'i ma taa yen dɔrɔn i tɛ se k'i da don o la quoi i jɔ. Y'a fɔ ça voilà y'a faamu. Y'a fɔ compris. Anw de ye tubabula kɛ i b'anw de bɛ yen quoi fɛn min bɛ ka kɛ tubabula ne b'o de dɔn quoi so n'i tɛ yɔrɔ kun dɔrɔn i tɛ se k'i da don o la quoi. Oui, parce que si ne bɛna kuma min kɔni. Fɛn min bɛ tubabula duɲa kɔnɔ n'i y'a ye n sirannen don ni Sinayogo ye min fɔ n'a kɛra n sirannen kun min na i b'a kun dɔn duɲa kɔnɔ i b'a kun dɔn n bɛna ɲɛ f'i ye ka kuma bila quoi. Europe wallahi billahi européen ka fɛn bɛɛ hali n'a dɛsɛra ka tila dun bi ka dɛsɛ ka dun sini ɲɛna a b'a la problème ta k'a la mɔgɔ dɔ kun n'a m'a fɔ i b'a sɔrɔ n baara la walima a bɛ karamɔgɔ dɔ wele wa i dun ye karamɔgɔ foyi wele o la karamɔgɔ si tɛ yen min b'a f'i ye ko sɛgɛ de b'i kan walima don ta u b'a fɔ k'i ɲɛɲininen don parce que i b'a dɔn wari bɛ sɔrɔ compte la walima ni kalo sara wari bɛ jigin compte la sarakatiw bɛ f'i ye diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ doublé ka f'i ye n'u m'a f'i ye cɛ jan dɔ b'a la lu kɔnɔ cɛ bɛɛ b'a jan surumani kologumaba don c'est à dire u bɛ mɔgɔ dɔ destiny ye e yɛrɛ b'o ye i ɲɛ b'a la i la lu kɔnɔ mɔgɔ dɔ dɔn quoi. Non tiɲɛ. C'est à dire u b'i siga hali i yɛrɛ bakun ka bɔ mori. So Sinayogo filɛ n'a ye min fɔ n'a kɛra aventurier ka nafolo problème bɛ duɲa kɔnɔ a bɛ double la mɔgɔw kan n kalina ala la a bɛ kɛ problème ye walahi bilahi kɛ n b'a jalo sa européen hali ni métro taara ka européen to n kalina ala a b'a fɔ ko dɔ y'a dabila hali métro taara k'a to siɲɛ kelen a b'a fɔ ko dɔ y'a dabila métro ka bɔ dɔrɔn k'a to transport public o ka bɔ dɔrɔn k'a to dɔrɔn a b'a fɔ ko dɔ y'a dabila. Moi, si Gamé, il essaie de gagner pas d'argent, mais si Mali a gagné là, même si c'est 1000 francs, il va faire début de ça. Quoi. C'est vrai. C'est-à-dire,
comment de fondre ou bika hanamado lavage de cerveau de comme voilà quoi. Et ils pensent que on boit l'eau avec dans nos narines quoi. C'est-à-dire moi-même je suis assis devant vous comme ça, j'ai mal quoi. Parce que na ya ye quoi. Il est temps, ne me le mou, ni folle tête quoi. Internet va n'y pas internet il n'a rien quoi. T'as deux gars de zomai, et qu'un réseau